don a t'a la n'o y'a nege bɔ i la e ti silamɛ. Ne ta ye kɔlɔsi ye. Ala bɛɛ y'a ta don ni ŋɛniye min ye. Peut-être o y'a ta don ni kɔnɔ ŋɛniye ye. N'o y'o don dɔ ye o bɛ daga o. O bolo kɔni. Mais ne ta donna n ka la ni kɔnde bɔli ye kɔnde jumɛn. A sigi dɔrɔn ni ye den kɛmɛ ye. K'a fɔ safurula ala yafa ma. Safurula ala yafa ma. Ni n durulen ka se yan. N b'a fɔ ala n ye 100 kɛ. Nka n ka jija ka ba 10 kɛ. Surtout k'o kɔnde dɔn. Ne ta in bɛ n da la o de kama. O tuma na muso in ye burumusi don mɛ tulonkɛla don mɛ burumusi ye sutura de kɛ e muso la i ka so e ma sɔn k'a dabila yala tulonkɛla in ta o y'o don o kama ni sani m'a f'i ye dɔrɔn san dɔ la ni n terikɛ dɔ delila ka muso dɔ ta sini sira fɛ. N terikɛ ye mɔbili boli la a ko na n ka muso in ta ne b'a kun a ka mɔbili la don muso donna kɔfɛ san'an ka se petrɔli bari minnu bɛ aéroport sirafara la ne nana n kɔfɛ n y'a sɔrɔ an ye muso min ta burumusi tuma la a ɲɛ sirilen don k'a ɲɛ da siri tewu nka ne ye n kɔfɛ k'a sɔrɔ a parilen bɛ. Wakisi fini dɔ la bɔnni b'a la diɲɛ parilen a bɛ k'a ɲɛda tɔ dilan yala ka jigin. Alahu akibaru. Ne de ko a ma sa n ko n buramuso e bɛna taa min? A ko ne furula ka na du min nɔ. Ala ni kira ko an ka tiɲɛ fɔ karamɔgɔ. Ne fa terikɛ a ye n di a terikɛ den ma. Mɛ anw ka du bɛɛ u ka taabolo t'anw ka so kɔnɔ dɛ. Ne de kɛlen bɛ so in kɔnɔ de ɲɛ sirilen don n bɛ filifin na. Donc ni bɛ bɔ n bɛ wajibiya ni n bɔra ka n bɛ fili fila de don ni sera kɛnɛ ma n bɛ burumusi de bɔ. Allahu akbar atakbir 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 suma takbir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ne ko n ko mun kama a ko ni sera n'a ye an ka so a ko ne nenibaa bi cɛya ka tɛmɛ ne fana bonya b'a kan. E bɛɛ kɛlen ka hijabu don ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ye min fɔ e bɛ neni aw ka so ko ale bɛ neni a ko ale fa salen kɔ maa kelen si tɛ yen bilen min bɛ hijabu don ni ale yɛrɛ woloba. A ko a banna koyi ko muso saba don mɛ ale woloba kelen bɔ ko maa tɛ min bɛ hijabu don mɛ k'ale fa terikɛ kun ye nin de ye ɔ k'o den ko ale jiri o den bɔ k'ale b'a kɛ cogo di ne ko ne ba n bɛ min ɲini i fɛ hijabu ye i taara furu la fa min o minɛ so tabiya o bila mɛ k'i fa to yen e maa don wa k'ale fa y'ale di tuma min na ala ko tiɲɛ ale maa don mɛ ale tun sera fa ye. Allahu akbar. Donc sisan ni nin bɛɛ bɛ yen i ka da la k'a fɔ i bɛ min na wo b'i kɔfɛ ni denmusow b'i fɛ wo b'i kɔfɛ silamɛkɛ o silamɛkɛ n'i y'a ye e ti kuma k'i ka kuma a bɛ komi ni mɔgɔ min ni hakili t'a fɛ n'o tɛ silamɛ ni denw b'i fɛ i kan ka kuma k'i de ka kuma. A bɛ faamu o tuma na burumusi bɔ ka bila a kun wakisi y'o nafa o bɔra ni wakisi ye ne y'a ladi k'a ladi a ye karamɔgɔ min tɔgɔ fɔ n'o bɛ Senu jamana kan Mali bɛɛ b'o dɔn an k'a to dugu la mɛ o denkɛ muso o de kuma t'a fɛ. Allahu akbar. Dɔ da bɛ ala ko la n'a muso bɔra k'a bɛ se ka burumusi bɔ ten wa k'a jigin a kan na yan kankala bɛ nin bɔ. Ka bɔ ma kan ala dun ala kira ko ka kaw dogo de ka masiri dogo masiri. Ɔ o tuma na kɔlɔsi ko sɛni kɔlɔkɔ. Ni ne ye nin sɔrɔ Modibolakaw min t'a bali bɔ dɛ n tɛ na dɛ. Bari o ye siga bannen ye. Ne ka diɲɛlatigɛ ɲɛna o ye siga bannen ye. Siga t'o la. Mais ne jɔrɔ mun na sani jɔrɔ kɔ fo ka se nin ma. O tuma na Arabukɛ ye nin don in ka na u bɛ k'a sɛbɛn ka ɲɛ. Arabukɛ ka fisa dɔw fa n'u ba ye. Bari Arabukɛ min ma tɔɲɔli kɛ o ka fisa tɔɲɔlikɛla fa n'a ba ye. Siga t'a la. Walahi siga de bɛ na. Wa Arabukɛ yɛrɛ ne k'a f'i ye koyi. Arabukɛ n'a ɲɛmaniyara ka Ala dɔn a ka fisa ni munafiki selila musiriku. Ala ye selila min da a tɔgɔ ma fɔ wili a ye musuwali la. A ye kɔrɔ ni alaki ni ta cɛ bɛ selila dɔw kan a m'a fɔ Arabukɛ dɔw. A m'a fɔ ten dɛ. A siri bɛɛ. A ye selila sɔn a tɔgɔ ma dɛ. Arabukɛ b'a la. Dɔnkilidala ko bɛ na. A ko bɔrɛ ni alaki ni ta cɛ a k'o bɛ selila dɔw kan. Selila jumɛn الصلاة هم ساهون الذين هم يراؤون ويمنعون الماعون O y'a fɔ cogo ɲuman ye koyi ko cɛsiri kɔnɔ. Musow ka cɛsiri kɔnɔ ko ne ko Sɛki Amadu ko sɛbɛnni min a tɔgɔ ko wurudi min bɛ k'o la ale yɛrɛ fɛ wurudi min bɛ k'ale muso yɛrɛ ta la k'o ka ca ni silamɛ yɛrɛ seli t'o tɛ. Muso ka masiri ye sanu tɔɔrɔ da la de ye, o i b'a kalama. cɛba ye muso ka masiri a bɛ kɔlɔn min kɔni da la k'a lamini e bɔra yen. N'i ma sɔn o ma a k'a fili. Mɛ silamɛw a yɛrɛ da de nin bɛɛ kan koyi. O tɛmɛnen kɔfɛ arabɛri ye nin don a kan na i ko i bɛ silamɛya lagosi arabɛri yɛrɛ bɛ fɛn min don silamɛw yɛrɛ b'o dɔw kɛ est ce que nin ye silamɛw ye wa? A y'a fɔ a ye e min bɛ k'o fɔ e muso min to kɛ a bɛ ɲɔ san ka to kɛ o ti kɛ wa? N'a ye to kɛ e b'a su da la k'a don mɛ ɲɔ min filɛ o ye o. Gulɔ feerela min ɲɔ in san k'a kɛ gulɔ ye yala gulɔ feerela ka gulɔ ye o ne ka to o ye kelen ye wa? Gulɔ feerela ta ma nafa mɛ todila ale yɛrɛ min bɛ k'a fa ta ma nafa o de kama fɛn min kɛ haramu ye n'i y'a kɛ juguman ye e de y'a kɛ haramu ye ka ban mɛ n'i ye ɲuman kɛ hali nɛbu min bɛ adamaden la silamɛkɛ la n'a bɛ haramu fɔ kuma dɔ la a bɛ haramu fɔ ala b'i kali ko silamɛkɛ laginɛtigi y'a fɔ ko kana haramu kuma fɔ n'i dɛrɛlen b'u ye a tilara k'a fɔ ko silamɛkɛ ko waati hali muslim wa halatihi wa sabihi a b'a fɔ tan a bɛ silamɛ ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ni dɛrɛlen b'u ye a b'a nɛni a b'a dɔgɔya ko n'i y'o kɛ i bɛ jali ma. Ɔ o tuma na ni ɲinalen min ne b'u fɔ ka sɔrɔ ka na se kɔlɔsi ma ne min bɛ da kɔnɔ a ye haramu fɔ ko ba kɛlɛ kɛ kabi ala ye fɔ ni ala yafara i ma o tuma kɔlɔsi min ni ala tɔgɔ wele o la o tɛ se ka wele ko masiri a kana seli ni kɔlɔsi ye haramu don. O tuma na ni kɔlɔsi arabɛri y'a don a kan na n'o bɛ kɔlɔsi kɛ haramu ye anw ka ala wele kɔlɔsiw n'o y'a kɛ haramu ye o tuma na tuma min na ni e bangera n'an bɛ sɛbɛnnikɛla in de mɔ min ye nin sɛbɛnni in kɛ YouTube kan wali a ka ɲɛti kan ko kɔlɔsi bɛ ka don silamɛkɛ kan na ko musow ka masiri ko arabɛriw bɛ k'a don ko nin ye haramu de ye o tuma k'a fɔ a ye ale yɛrɛ bangera tuma min ba in de tun bɛ sinji di ale ma o. O dagalen bɛ yan ba bɛ sinji don a da kɔnɔ fo k'ale lamɔ o ma kɛ wa mɛ munna n'a ba taara su de k'a m'o fana min. O tuma i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ kɛ mɔgɔ la o bɛ daga mɛ fɛn wɛrɛ bɛ yen o ti daga. O tuma min bɛ ne fɔ tuma min na ni sɛbɛnnikɛla ye sɛbɛnni kɛ awa a ye sɛbɛnni kɛ kɔlɔsiw kan ko kɔlɔsi ye haramu ye k'a bi awa arabiyɛriw kan na k'a ni musow ka masiri ka su a ye sɛbɛnnikɛla ɲininka kosɛbɛ ɲininkali jɔnjɔn min b'o fana se ma la. Amma adamaden ni adamaden nana diɲɛ kɔnɔ fɛn min bɛ f'i ye o y'i ka silamɛya de ye k'i ka limaniya kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲini k'a dɔn. Amma e karamɔgɔkɛ walima e min ka nin sɛbɛnni yɛrɛ kɛ silamɛ yɛrɛ don awa asafurula i n'a fɔ karamɔgɔkɛ wa se b'a fana kɛ wala e min ye nin sɛbɛn k'a f'i ye i b'i ka silamɛya la i bɛ seliji minɛ ka janaba ko ka t'i jɔ selikuyɔrɔ ka tila k'i bolo kɔrɔta ko Alahu akibaru o y'a sɔrɔ i kɔnɔbara fan bɛɛ bo la. A y'a bɛɛ to a hakilimaw bolo hakilimaw bɛ n'a kan. O tuma na ni nin fɔra sanu ko sanu kɔlɔsi de b'an kan a filɛ nin ye. Walahi ni kɔlɔsi min filɛ nin de tɔgɔ ye ko Lubani Zaha. Ne ye nin san Maka n ye kelen san fila don n ye kelen san a gɛrɛla suwadu a tɔgɔ ye di. Faraw kuluwo in dɔw la dayiri o kuluwo da yan feerekɛla dɔ tun bɛ yen dɔ gulon bɛ yen Ala ka hinɛ cɛba la bunajɛ ni buna jɔ a bɛ ka kɔlɔsi ko seko ko kulu donna filɛ u b'i jɔ kɔlɔsi in filɛ an ka nin sa fɔ n'a ye kɔlɔsi in san o a bɛ bɛn Maka wari min ma a tɔgɔ ye di Maka a sara wari min na o wari hakɛ an ka Mali wari la yan a bɛ taa bɛn dasi 10,000 ma. A y'a fɔ sɛbɛnnikɛla ye ko ne ma san Mali la koyi ko ne y'a san Maka o kɔfɛ n tagatɔ alikama kɔnɔ an tun bɛ quartier min na n'o ye Musfala ye Maka quartier min na Musfala an donna kɔba jukɔrɔ ka bɔ mangoro fɛ sugu min bɛ yanni ka se alikama da ma n donn'o kɔnɔ n ye kɔlɔsi in tɔ kelen san dasi 40,000 o de la. N'a kɛra haramu ye ni kɔlɔsi kɛra haramu ye man da yanfa Maka bari kɔlɔsi haramu bɛ ka feere Maka alikama da la kira kiri bi tigɛ lahara don aw mun ti aw tora k'a jira anw na nin ye haramu de ye yan nin bɛ yan silamɛ kana nin san nka o ma sɛbɛn a kan anw y'a ye ko an da de ye tiɲɛ o de kama anw fana b'a san. Ne ka bɔ ne bɔ a la o tuma kɔlɔsi ko doni biye nin ye an bɔra a kɔnɔ kɔlɔsi nana maa min ka sira kan Fatumata Zahara o de tun kɔnde bɔ n'a ye ni maa min y'o yɛlɛma k'a fɔ ko musow ka masiri don e pɛrɛdila wa du o du bɛ yira Mali kɔnɔ ko moriduba wa kɔlɔsi de y'a las'a ma wa u denw fana b'o bonya de kɔnɔ bi u ka du b'o bonya kɔnɔ ni maa min yɛrɛ ko seliden y'a f'u ye ko moriduba o ma seli ma s'u ma foyi ma s'u ma fɔ Ala wele sikuru o de y'a las'u ma sikuru min bɛ Ala wele ne maa min ko i b'o sabute a kɛra komi i ye Ala sabute o tuma na a b'a tigi ni Ala ta Ala cɛ nin tuma an bolo k'a fɔ kɔlɔsi kɔlɔsi ko ma. A bɛ faamu o kɔfɛ u dimina.